kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la Fimani kale bidonya in na alamisa juillet kalo tile 12 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Laganabaliya lahalayaw la dugu dɔ mugujugucilaw u ɲɛsinna ale ma a kɛra Mali ani Burkina dancɛ la ala barika la ni bɔma ye a ko la. Siyakulu ka kariɲɔgɔnna min bɛ ka kɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ an ka wasabulon o ye wasaden 10 sugandi k'olu ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi ni siyakulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ balawu la cogo min na. Senukaw fɛ yen maaw dabali banna k'a sababu kɛ tarata don juillet kalo tile 10 san 2018 nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛlen ni sanga 45 ye bɔtara kɛ cɛ dɔ su de kan juru don b'a kan na a gulomɛ yiri la. Farikolo ɲɛnajɛ a na kuncɛ ni o ye bi Adama Mayiga ale bɛna ɲɛfɔ k'an ye farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw la. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisadani na lakanabaliya ale lahalayaw olu de bɛ da la ka sababu kɛ nin dugu in ale bɛ Mali ani Burkina dancɛ la. Dugu in de tɔgɔ ko Gakou a bɛ dancɛ la Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ma bugunatigɛ dɔnbali marifatigiw de taara mugu ci nin dugu in kɔnɔna na. Dugu in kɔnɔ siya caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɔgɔnɔw bɛ yen filaw bɛ yen mɔsiw bɛ yen samɔgɔw bɛ yen u ka lakɔliso u ka dumunikɛso u ni u ka furakɛlikɛso olu bɛɛ lajɛlen de darakira nin ko in na. Mugujugucilaw u y'u dakolonci k'u filɛnkolonci de ka tasuma bila u la wa u tilara tuguni maaw ka da dumuniw ani baganw u y'olu gangan ka taa n'olu ye nka ala barika la ni bɔma ye a ko la. Yanni mugujugucila ninnu u ka se dugu kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ u caman tun bolila ka t'u yɛrɛ kalifa koro. Siyakulu ka kariɲɔgɔnna lahalaya mun bɛ da la an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ an ka wasabulon maaw ye wasaden 10 sugandi k'olu ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ ni lahalaya bɛ cogo minnu na fɛɛrɛ mun bɛ se ka sɔrɔ yaasa dan bɛ se ka sigi ni siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn daraki la cogo min na. A jirala k'a fɔ fangatigiw assemblée kɔnɔna na n'o ye majorité olu ka wasaden 5 na ye nin ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ mun ma groupe parlementaire RPM 2 k'o bɛ bɔ APM kɔnɔ 1 o bɛ bɔ VRD n'o ye ADEMA ka maa sugandilen ye ani tɔ kelen dɔ o bɛ bɔ ADP SADI olu ka jɛkulu kɔnɔna na. Nka kunnafoni laban minnu dangenemayara o de ye k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛna jija de kɛ yaasa fɛn min ka don k'a fɔ kariɲɔgɔnna min bɛ ka kɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ dan bɛ se ka sigi a la cogo min na wa ka jɛya ta ka ɲɛsin a waleya minnu kɛra kumaga o kɔnɔna na. Senukaw ni dabaliban tun bɛ ɲɔgɔn na tarata donya tɛmɛlen juillet kalo tile 10 san 2018 nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛlen ni sanga 45 ye k'a sababu kɛ senu sigibaw u taara bɔ kɛnɛ cɛjugu dɔ de kan o kɛnɛ in ye jumɛn ye kamalennin don a si san bɛ taa san 38 bɔɲango la u taara sɔrɔ ale kɔni a bɛ san ni dugucɛ juru b'a kan na juru sirin bɛ jiri la a gulon bɛ. A ye maaw dabali ban u ye wele bila polisilakaw ma sapeur pompier olu fana yera kɛnɛ kan ani cakɛyɔrɔ fɛn o fɛn da kan ka donni ko la u bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan u ye fure in u y'a lajigin ka gulonnen bɔ jiri la ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a yira k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn si tun tɛ kamalen kun. Protection civile maaw olu bɛ k'a lajigi tuma min na polisilakaw olu tun bɛ ka ɲɛɲinini kɛ a kow la a ka faali a kɛra sira minnu fɛ olu bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na u kɔni taara n'a fure ye labitaniso la Gabriel Touré sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna polisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 10e arrondissement maaw ka se ka a kun jɔnjɔn k'o dɔn. Adama Mayiga ale b'an bolokɔrɔ kumaso kɔnɔ yan farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ale bɛna olu dankɛnɛmaya. Adama Mayiga i ni ɲankuma. Seyidu Sila i yɛrɛ ni ɲankuma. Farikolo ɲɛnajɛ lahalayaw u bɛ cogo di? Ayiwa n'an ko k'an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw di san b'a daminɛ ni fɛn min sanfɛ dolanci n'an kama ko basketball donc ale ni sɛnɛ dolanciw fana kunnafoniw bɛ yen nka n'an y'a daminɛ ni sanfɛ dolanci n'an kama ko basketball an b'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko play off championnat national de première division n'ala sɔnna ma ni sibiridon in na sa wulada fɛ a baaraw bɛ daminɛ Salamatu Mayiga ale kɔnɔna na
donc fɛn min nɛgɛ kaɲɛ 17 o waati donc musolakaw fan fɛ joliba AC ale ni Stade Malien de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛlakaw fanfɛla la Stade Malien ale ni ISFAS olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc b'a mɛn akredji k'a fɔ playoff tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min jɛkulu fila olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 5 ni min sera ka sɛbɛn sɔrɔ siɲɛ 3 o bɛ kɛ fɛn min ŋana ye Mali basketball ale hukumu kɔnɔna na n'an taara senna dolanci la sa an b'a fɔ fɛn min nin waati la farafinna donc denmisɛnninw kan dolanci n'an k'a ma ko CAN Junior n'a kan ka kɛ Nigerikaw fɛ donc san 2019 donc a tour laban o dolanci taliw olu de bɛ sen na hukumu kɔnɔna na sa Mali kɔni an ye pankuru ta araba tɛmɛnen kan kunda Cameroun kan kɛrɛnkɛrɛn Yaoundé ani Cameroun denmisɛnninw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don in na a bɛ kɛ nɛgɛ kaɲɛ 14 o waati kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ an b'a fɔ fɛn min kɔmasegi o bolalen don ka dɔgɔkun kelen k'o makɔnɔ Bamakɔ yan Stade Modibo Keita ale kɔnɔna na donc an b'a fɔ fɛn min ye duwawu don an b'a don an ka denmisɛnninw ye pour que seba o ka se ka sɔrɔ a hukumu kɔnɔna na Mamutu Kane Murule a n'a ka denmisɛnninw olu taabolo fanfɛla la n'an bɔra an b'a fɔ fɛn min ye a bɛ fɔ ma ko Coupe du Monde Russie 2018 o fana bɛ ka se a kuncɛyɔrɔw ma hukumu kɔnɔna na sa n'Ala ma basi kɛ quart don donc fɛn min balontan laban n'an fɔ a ma ko final ba o bɛna dasi Faransi ale ni Croatie ni ɲɔgɔn cɛ Faransi kɔni nin bɛna ka kɛ a ka final sabanan ye donc 1990 tɛmɛnen kɔfɛ ani 2006 o tɛmɛnen kɔfɛ nka fɛn min ye Croatie ye nin bɛ kɛ olu ka final fɔlɔfɔlɔ ye Coupe du Monde ale kɛnɛ kan ɲinan ta n'o ye 2018 ale ta ye o kɔfɛ an b'a fɔ yanni final ba in cɛ sibiri don ni Ala ma basi kɛ fɛn min ye 14h waatiw la donc fɛn min ye Belgique ale ni Angleterre olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ pour que jɔyɔrɔ sabanan o ko ka se ka sabati ni Coupe du Monde ale hukumu kɔnɔna na Adama Mayiga ko Faransi bɛ final la dɔw ko farafinna ka équipe de filɛ Faransi bolo ayiwa mɔgɔw b'o fɔ ka da min kan sa n'i y'a jateminɛ Faransi équipe n'i y'a jateminɛ a bɛ fɔ ma ko farafinw double nationalité bɛ maa minnu bolo olu de ka ca kɔnɔna na maa minnu i b'a sɔrɔ dɔw ye maliyɛnw ye en même temps u ye faransikaw don donc balontan dun sariya kɔnɔna na ni nationalité fila b'i bolo i bɛ se ka sugandili kɛ donc olu ye sugandili kɛ ka jouer fɛn min ye Faransi fanfɛla la o de y'a to nin waati la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko farafinw ka ca kɔnɔna na maaw b'a fɔ ko Faransi k'o fana ye farafin tɔn dɔ Adama o farafin ninnu u bɛ se ka tila ka segin ka na jouer u faso fɛ yan o tɛ se ka kɛ bilen parce que si dɔ de b'a la n'i ma san 21 sɔrɔ FIFA yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔna na donc n'i sera an bɛ se ka min kɔni fɔ équipe dɔ fɛ i bɛ se ka sigi ka na équipe filanan o fanfɛla la nka ni si tɛmɛna san 21 kan o y'a ko bannen n'i sera jamana min fɛ sa i bɛ n'o to jamana fɛ fo ka taa balontan dabila Adama donc n'i si ma san 21 sɔrɔ i bɛ se ka yɛlɛma kɛ i bɛ se ka yɛlɛma kɛ hali n'a sɔrɔ i sera fan dɔ fɛ i bɛ se ka yɛlɛma kɛ Adama an tun t'o kalama dɛ i bɛ fɛn in dɔn i ni ce i ka kunnafoni ninnu dili la merci Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma i ni ce nin bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛn n'a fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔle la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini o ye dɔgɔkun kunfɔli daminɛ ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kibaruya labanw k'olu lase aw ma ni nisɔndiya kelen waati kelen arajoso kelen n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn aw bɛ taa malizoom.net sanfɛ malizoom.net a bɛ se k'ale sɔrɔ filɛwo min bɛ ɲininikɛyɔrɔ la a kɛra aw ka telefɔniw ye o a kɛra aw ka cakɛbara tata n'a sigitaw ye o n'a y'a kɔngɔn o filɛwonin na ko malizoom.net ɲininikɛyɔrɔ in a bɛ se ka a jataraw bɛɛ lajɛlen ten Maraka Fama ka journal Bambaraw ziiri minnu labɛnnen don denmisɛnninw ka nisɔndiya kama fo ka taa se fɛn min ye poyi ye o labɛnnen de k'o lase aw ma a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ malizoom.net sanfɛ mun tora ne ye sa o ye ka foli ni tanuni k'a di aw ma a ka kanuɲɔgɔnya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sɔlɔ Mamadu wasalim Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye